kunnafoni min bɛ di nanzarakan na o bɛna yɛlɛma aw ye todunkan na a bɛna lase aw ma seeru sila maraka faama fɛ sabula kunnafoni sɔrɔbaliya o ye kunnasiri ye. maraka faama ka journal banbara bɛna lase aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye. maraka faama i bisimila bi kunnafoniw bɛ cogo di. fanta kunnafoniw tɛ bolojugu kan bi ye tarata ye juin kalo tile 18 san 2019 kunnafoni labɛnna fasirijɛkulu maaw fɛ a bɛna lase ne seyidu sila maraka faama fɛ ibrahim lam k'ale to suya kɔlɛ la arajo bengan ale kumaso kɔnɔ 97.1 fiɲɛ suru kunnafoni bakurubaw filɛ. silamɛw ka faraɲɔgɔnkan jɛkulu belebele fila Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique bakurubafɔla limama ani Haut Conseil islamique du Mali u jɛra k'u tigɛ di ɲɔgɔn ma ka sigi dɔnkibaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ bidonya in na imama ale dɔgɔyɔrɔ la Sotiba ka duwabu k'o kɛ ka ɲɛsi jamana kolosumali ma ani ka weleweleda kan kɛ mun bɛna kɛ don kɛrɛnkɛrɛnnenw ye u bɛna alabato ani kuranɛ kalan kɛ don minnu na yaasa sanji ɲuman u bɛ se ka sɔrɔ malidenw fɛ cogo min na. lakanabaliya min n'o ɲɔkuru sɔnlen bɛ an ka jamana camancɛ bolo fɛ Mopti mara la syndicat autonome des administrateurs civils bakurubafɔla SNAC ani syndicat libre des travailleurs du ministère de l'administration territoriale SILMAT u ye weleweleda kɛ ka ɲɛsin jamana fangamarabaw ma k'u k'a lajɛ mara kɛbaa bɛɛ lajɛlen ka se i seyɔrɔ la Mopti mara la yaasa maaw n'u bolofɛnw bɛ se ka lakana cogo min na. jamana 15 minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ farafinna worodugunya fan fɛ sɔrɔbolo o taa sira fɛ wulikajɔw bɛ k'o kɛ dɔnkibaru la kumaba olu ye nin ye minnu bɛna walawala aw ye sadani na aw ni ce maraka faama ka journal banbara lamɛnli la. an bɔra k'o de fɔ sisan silamɛw ka faraɲɔgɔnkan kuluba fila min bɛ yen n'o ye Ligue malienne des imams et érudits pour la solidarité islamique bakurubafɔla limama ani Haut Conseil islamique du Mali u jɛra ka sigi dɔnkibaru ɲininaw ɲɛkɔrɔ bi Sotiba limama o dagayɔrɔ la k'u ŋaniya k'o dankɛnɛmaya n'o ye ka duwabu kɛ jamana a kolosumali o bɛ se ka waleya cogo min na ka ɲɛsi jamana fangamarabaw ma ka tila ka ŋaniyaw fɔ n'o bɛ waati bolodalenw kofɔ u bɛna alabato ani kuranɛ kalan kɛ minnu na ka Alahu subahana wa taala deli a bɛ se ka sanji ɲuman k'o di malidenw ma cogo min na. Haut Conseil islamique du Mali o ka nɔbilama nin kɛnɛ kan Mamadu Tarawele n'ale ye dankan sabanan ye a y'i danna tigɛ. jamana in bɛ degun min kɔnɔ a degun in a n'a gɛlɛya in a b'a ɲini jamana den kelen kelen bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka se ka waleya kɛ bɛɛ ka se ka baara kɛ baara min bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana in bɔ a dingɛ kɔnɔ ka jamana in bɔ a kɔlɔn kɔnɔ o ye wajibi ye jamana den kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka d'a kan anw bɛɛ lajɛlen bɛ jamana de kɔnɔ jamana de ye minɛn ye min b'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan i bɛ minɛn min kɔnɔ ni minɛn nin ma basigi n'a bɛ lambo la siga t'a la minɛn kɔnɔfɛn o fana bɛ to lambo la basigi tɛ kɛ yen o la a bɛ wajibiya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan an ka se ka waleya kɛ min bɛ se ka jamana bɔ nin dabolo jugu in na o dabolo jugu in tɛ dɔwɛrɛ ye fagali minnu b'a la n'a b'an ka jamana kɔnɔ mɔgɔw gɛnni min b'a la n'a b'an ka jamana kɔnɔ ka bɔ u sigiyɔrɔw la ka taa dugu kunturuw kɛ bi a kan ka mɔgɔw kantigɛ ka mɔgɔw faga ka muso kɔnɔmaw kɔnɔ fara ka jiginɛw kɔnɔ ɲɔw jɛni ka sumanw jɛni ka baganw jɛni nin ye waleya ye waleya min bɛ a la ni tarihu ma deli a sɛbɛnni na nin jamana in kɔnɔna na n'o dun kɛra a bɛ k'an ma wajibi ye an ka se ka an jɔyɔrɔ kɛ o jamanaden ninnu la fanba dɔ ye alimamuw ye o jamanadenw la fanba dɔ ye dɔnnikɛlaw ye ka d'a ka dɔnnikɛlaw ani alimamiw ani diinɛ ɲɛmaw ani silamatɔnw olu de ye silama kelen kelen bɛɛ lajɛlen bolo kɔni siyɔrɔ ye ni gɛlɛya nana ka d'a ka mun na danaya de bɛ olu ni jamanadenw kelen kelen bɛɛ lajɛlen cɛ u ka waleyaw la o de kama o dɔnnikɛla ninnu an'o alimami ninnu an b'olu de ye an ka sukow la olu de b'a ɲɛfɛ an b'olu de ye an ka denkulikow la olu de b'a ɲɛfɛ an bɛ olu de ye an ka furuw la olu de b'a ɲɛfɛ
an b'olu de an ka kɛlɛbaw na olu de b'a a ɲɛfɛ donc o b'a yira k'a fɔ danayaba bɛ jamanadenw ni olu ni ɲɔgɔn cɛ u bɛ seli o kɔfɛ i diɲɛna k'i ka lahara ɲinini alijinɛ ɲinini i b'o ɲini maa min kɔfɛ hakili la i tɛ bali ka diɲɛ ko sɛmɛ o la o yɔrɔ kama alimamiw y'a dɔn ayiwa dɔnnikɛlaw y'a dɔn ko jɔyɔrɔba bɛ o la u bɛɛ lajɛlen faralen don ɲɔgɔn kan tɔnba min kɔnɔ sa n'o ye haut conseil islamique ye o tumana fɛ u ye ɲɔgɔn ɲɛ kɛ an k'an ka wuli ka baara dɔ boloda baara min b'a la n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana ka mada n'a bɛ kɛ sababu ye ka jamana in ka kolosuma baara min b'a la n'a bɛ kɛ sababu ye maaw digelen tɛ fɛn min na maaw digelen tɛ fɛn min yeli la wali fɛn min mɛnni na jamana kɔnɔ fagali ninnu na déplaceli ninnu na. imama ɲɛma an ka cɛkɔrɔba Fodje Sise a ye farankan kɛ kuma la. bismillahi rahmani rahim wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. assalamu alaikum ya jama'atal muslimin. lamɛn baw filanan min b'an fɛ a sango san an b'o kɛ o ye sanji ni seli ye sanji ko o tuma sango san an b'a kɛ cogo jumɛn ni nin wagati in sera an delilen bɛ an bɛ maaw kibaruya misiriw kɔnɔ k'a fɔ o tuma la ala kɛra kisi nɛɛma b'a kan n bɛ sanji ni seli in kɛ mun kosɔn ni sanji ko gɛlɛyara bon o tuma la an nana faamu k'a fɔ degun dɔ b'a yɔrɔ dɔ la an ye nɔgɔya kɛ o ye jumɛn ye ni min bɛ se ka bɔ ka taa kɛnɛba kan e n'i ka jama bɛ bɔ a bɛ taa kɛnɛba kan a b'a seli kɛ faramasiyaw de bɛ di aw ma a la ni maa min n'i bɛ se ka to i ka misiri kɔnɔ hali n'a y'a sɔrɔ i ye yɔrɔ dɔ koli ka cɛncɛn bɔ a kɔnɔ a bɛ seli ye wala kelen i ka zaawiya kɔnɔ n'i bɛ to yen nɔ k'i ka ala deli kɛ ka kuranɛ kalan wala ka safurulayi caya wala ka seli in yɛrɛ fana kɛ misiri fɛn o fɛn juma bɛ seli min kɔnɔ juma tɛ seli min kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen delilen b'a la san o san ni wagati in sera an bɛ sanji ni seli an b'a kɛ o fana ye ka ala wele ala kɛra kun b'a kɛ cogo min na kisi nɛɛma b'a kan nin bɛɛ ye duwawu ye a duwawu mukhul ibada duwawu de ye alabato sɛmɛ duwawu ye mumini ka kɛlɛkɛ bere de ye a ka kɛlɛkɛ minɛn dɔ ka marifa de a ka bɔ mun yɛrɛ de ye duwawu yɛrɛ de ye alabato yɛrɛ ye. Mohamed Basour ale ye ɲɛfɔli kɛ wulikajɔ minnu bɛ sen na. kibaruya min dɔn an ka ɲɛmaaw kumana o conseil islamique tɔgɔ la limama tɔgɔ la ni o y'a bureau national ani a jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka bɛnkan ye o fɔra alhamdulilayi jumadon n'o ye kalo tile 21 Bamakɔ juma misiri ba la kuranɛ kalan bɛ kɛ yen ka ɲɛsin gɛlɛya min bɛ Mali kan fagali min kɛra jolibɔ min kɛra ani an bɛ ala deli samiya daminɛ min bɛ ji hɛrɛma o kuranɛ jigin o de bɛna kɛ jumadon kalo tile 21 lansara seli waati Bamakɔ misiri ba la ni o ye imam Kokɛ Kale ka misiri ye a ɲininen bɛ o conseil tɔgɔ la limama tɔgɔ la ko ka wele bila silamɛ bɛɛ ma an bɛɛ ka lansara kunbɛn yen kuranɛ kalan in ka duwawu kun cɛ yen o bɛ kɛ lancement ye lancement min ni an ka ɲɛmaa y'a fɔ ko aladali sanji bɛna kɛ sibiridon kalo tile 22 Mali fan bɛɛ lajɛlen i n'a fɔ a y'a fɔ cogo min na laadala limama bɛ deli ka kɛ cogo min na o laada kelen don commune bɛɛ b'a k'i ka yɔrɔ la cercle bɛɛ b'a k'i ka yɔrɔ la ni o ye dugumisɛnnin ye bɛɛ b'a k'i ka yɔrɔ la cogo min na a ka kɛ don kelen waati kelen ni o ye sibiri sɔgɔmada ye ni ala y'a yira n na o de ye welekan ye o conseil islamique tɔgɔ la limama tɔgɔ la diinɛma bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la maliyɛnden kelen kelenna bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la mun y'a mɛn n'i ko i lafiyalen don i sunɔgɔra jamana de lafiyalen don an bɛ ala deli ala ka jamana lafiya ala ka jamana bɔ bolo la ala ka hakilisigi ni basigi ala ka di an bɛɛ lajɛlen ma. an karamɔgɔ Usmani Tarawele ale ye dafali kɛ Basuru ka kumakanw na. basigi ni dun ka fa o de bɛ ɲɔgɔn fɛ ni cikanba mun n'an bɔla k'a mɛn sisan n'o de bɛ tali kɛ ka alikɔrɔna kalan walasa Alahu Taala ka hinɛ k'an datugu jamana in kɔnɔna la ni kibaru mun n'an bɔla k'a mɛn a bɛ taa nin fɛn fila de kɔnɔ basigi ani dun ka fa o sabatili o basigi ni dun ka fa sabatili o kɛla nabi ɲumanw fa ka duwawu dɔ ye n'o ye Ibrahima alayhi salam a ye duwawu mun don Makan ye Alahu Taala ye duwawu in jaabi o kama Makan kɛla dugu basigilen ye wa dun ka fa o fana sabatila a kɔnɔna la ala ka nabi ɲumanw ye sira mun ta walasa ka basigi sɔrɔ ala ka nabi ɲumanw ye sira mun ta walasa ka dun ka fa sabati a ka kan maa minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko nabi ɲumanw tiɲɛtabagaw n'olu ye dɔnnikɛlaw ye ala kɛra y'o fɔ an ye sallallahu alaihi wasallam olu fana ka kan ka o sira kelen ta. kɛnɛ kun cɛra ni n fa Ayidara ale ka duwawu ye. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على الحمد لله رب العالمين.
lakanabaliya min n'o bɛ ka ɲɔkuru sɔri an ka jamana cɛmancɛ bolo fɛ Mopti mara la sonladon jɛkulu min bɛ n'an kama syndicat autonome des administrateurs civils SNAC ani syndicat libre des travailleurs du ministère de l'administration territoriale bakuruba fɔla SILMAT u ye weleweleda kɛ kunungo k'a fɔ ko jamana k'i jija a ka nɔbilamaw a k'olu bila ka taa jamana cɛmancɛ bolo fɛ yaasa u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka t'u ka cakɛyɔrɔw la cogo min na laɲini ye maaw n'u bolofɛnw olu bɛ se ka lakanda cogo min na k'a sababu kɛ jamana cɛmancɛ bolo n'an hakili b'a la ni waati furancɛ tɛmɛlen na tiɲɛni barika bonyana dɛ k'a sababu kɛ kari ɲɔgɔnnaw olu de bɛ ka kɛ maaw ni bɛ ka bɔ nin bɔta a bɛ ka cɛya kosɛbɛ. jamana 15 minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ farafinna woroduguyan fan fɛ sɔrɔbolo o siratigɛ fɛ o ɲɛminɛw u y'a jira k'a fɔ ko wulikajɔ ko o bɛ sen na u bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ wari suguya kelen na cogo min na ka bɛn san 2020 waatiw ma nin baarabolo ŋaniya min filɛ nin ye nin ko dabɔra kabini san 1983 waati nka weleweleda a cɛra ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a cɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ fɔ an bɛ don min na i ko bi nka a jamana ninnu ɲɛminɛw u ka ɲɔgɔnnajɛrɛ dɔ sen fɛ ntɛnɛndonya tɛmɛlen ka taa bila tarata la Abidjan n'o ye kɔnɔwari faaba ye u ye bolonɔbila sɛbɛn dɔ kɛ u ka maa ɲɛyelege maa hakili cɛrinenw ye minnu kɛ o de ye k'a fɔ k'u bɛna jɛ ka tɔrɔmɔɲɔn kelen k'o sigi sen kan farafinna woroduguyanfan jamana 15 minnu jɛn bɛ sɔrɔ bolo la olu bɛ se ka jɛ o tɔrɔmɔɲɔn in na cogo min na nin kumakan ninnu dangenemayara minisiri fɛ mun ɲɛsin bɛ sɔrɔ bolo ani wagande kɔnɔko lahalayaw ma kɔnɔwarikaw fɛ yen Adama Kone a ko a tɔ ye sa a gɛlɛyaw olu ka wuli ka bɔ yen a ka waleya ni ne bɛ dan sigi bi la selu la min labɛnna fasiri jɛkulu maaw fɛ k'a lase balimakɛ Seydou Sila maraka faama fɛ Ibrahim Lam k'ale to suya kɔlɛ la ni ala ma ka jɔnya na sini an na ɲɔgɔn sɔrɔ ya kunnafoni kuraw k'olu dankɛnɛmaya ka wasa sɔrɔli kama n'a b'a fɛ ka segin ka maraka faama ka journal banwara lamɛn a bɛ taa malizoom.net ale sanfɛ bɔlɔlɔ kunnafoni di sira don www.malizoom.net maraka faama ka journal banwara a ka kunnafoni jatara a ka laselibaw a n'a bɛɛ lajɛlen ye ne b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'a fɔ aw ye a k'an bɛɛ sini ni ala sɔnn'a ma. maraka faama ka bi journal banwara lasera aw ma k'a sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.